Salam tout le monde, Vinicius Junior international Brésilien ayirala k'a fɔ Real kan ka jouer contre Liverpool ko a tɛna y'o match la ko dɔrɔn tɛ ko kalo kelen ɲɔgɔn a b'o kɛ k'a sɔrɔ a tɛna jouer Real ka match la donc o b'a yira k'a fɔ ko Real nin waati in na baara b'u bolo an bɛ Vinicius Junior dɔn n'a bɛ terrain kɔnɔ ani n'a tɛ terrain kɔnɔ surtout Real nin waati in na u tɛ forme bala ten surtout joueur mun équipe bɛ joueur mun ko la n'ale tɛ yen donc a ko bɛ na gɛlɛya Real ka attaquant donc an bɛ se k'a fɔ Mbappé kelen de bɛ yen sisan o don dugu fana bananen don waati in na an b'a dɔn Real an b'a dɔn contre Liverpool n'u bɛ se k'u yɛrɛ bɔ Liverpool bolo bɛɛ b'a dɔn nin waati in na Liverpool bɛ forme ba de la sisan Angleterre donc olu de ye premier ɲinan saison na donc u ka forme fɛngɛnna Lamine Yamal le crack de FC Barcelone a yirala k'a fɔ ale fana tɛna jouer contre Brest donc a yɛrɛ b'a dɔn ɲinan trêve mun tɛmɛna donc a ma t'o la ka sababu kɛ blessure la donc blessure kelen de don toujours donc a yirala k'a fɔ ko nin match in fana bɛ fɔ a ko ka sababu kɛ ko a tɛ 100% na donc u y'a décider ka bila kɛrɛfɛ pour que a kana u t'a fɛ ka risque ba ta n'a ye déjà donc Lamine Yamal contre Brest a tɛna jouer donc a yɛrɛ b'a dɔn Brest depuis Ligue des Champions daminɛra donc match fɔlɔ pour le moment donc u match fɔlɔ donc olu de Ligue des Champions championnat ka gili bolo mais Ligue des Champions u b'an ka date cɛ la an bɛ se k'a fɔ ko Barça u k'u janto o de la pour que u kana point perdu contre Brest parce que n'u ye point contre Brest a bɛna gɛlɛya donc Lamine Yamal dun tɛ yen a kuma bɛna caya an b'a dɔn équipe in bɛ Lamine Yamal ko la an bɛ se k'a fɔ cogo min na nin waati in na donc n'ale tɛ yen ani n'ale bɛ yen ko wɛrɛ de don donc match ninnu tɛ kelen ye j'espère que nin information ninnu diyara ye a bɛ se ka nin vidéo kɛ ka partager et puis ni ye mɔgɔ kura de ye k'a ɲɛna k'i ya fana merci beaucoup tout le monde.